Mifa production jabarani filɛbagaw ani Ondu TV filɛbagaw an ka foli b'aw bɛɛ ni y'aw ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ sigilen aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ Cheikh Bukadari Magasuba ni kanubagaw bɛ wele ko Momosu a y'aw bisimila. An ka bi farikolo ɲɛnajɛ bakurubaw la an bɛna an da don fɛn min ye senandolantan na kosɛbɛ ka sababuya kɛ nin wagati na ale de kelen don ka farikolo ɲɛnajɛ dominer anw fɛ yan an bɛ taga kuma fɛn min ye Mali ka ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ olu ka tile 21 na jaabi jɔyɔrɔ ko ani tile 22 na o programme b'an bolokɔrɔ an bɛna an da don o la. N'an bɔra o kɔnɔ an bɛ taga fɛn min ye diɲɛ kurukara kɔnɔ fɛn min ye simindenw n'o o ye maa minnu si bɛ san 20 na ka jigin olu tɔgɔla jɔnjɔn bɛ diɲɛ kurukara kɔnɔ ale 8e de finale jaabiw dafalen bɛ an bolo yan nɔ ani quart de finale programme fo ka se fɛn min ye cɛlugolo silanganaw ni pasikɛlaw an bɛna an da don o la bi jamukan na. Ani kunnafoni misɛnnin caman k'o di aw ma farikolo ɲɛnajɛ la ni ne ye anw donkan ye bi a y'aw bisimila. I n'a fɔ kuma daminɛ la an kun ye a fɔ aw ɲɛna cogo min na an bɛ don an ka ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ kan n'o ye an ka Ligue 1 Orange ale tile 21 na o jaabiw la fɛn min ye Joliba AC ye sebaya sɔrɔ Kitakaw kan o banna 1 ni Kanangolo ASCO ale fɛnɛ ye sebaya sɔrɔ Real de Bamako kan 1-0 AFE ale ni Binka olu y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u dɛsɛra ɲɔgɔn na fudifu o kɔfɛ Black Star AS Police fo ka se Stade Malien US Buguni olu bɛɛ dɛsɛra ɲɔgɔn na 0-0 11 créateurs Isufasi ye sebaya sɔrɔ ale ka 1 ni Kanangolo LCba Yelen fɛnɛ y'ale ci 1 ni Kanangolo kɔfɛ fɛn min ye AS Bakarijan ye sebaya sɔrɔ Club Olympique de Bamako kan o banna 1-0 n'a nana jɔyɔrɔ ko la sa jɔyɔrɔ fɔlɔ ale bɛ Real bolo kuru 44 Joliba AC bɛ tugu a la kuru 40 jɔyɔrɔ sabanan o bɛ AS Police bolo kuru 31 jɔyɔrɔ naaninan o bɛ Isufasi bolo kuru 31 o kɔfɛ jɔyɔrɔ duurunan ani jɔyɔrɔ wɔɔrɔnan o bɛ AFE ani 11 créateurs bolo kuru 30 b'u bolo jɔyɔrɔ 7nan AS Bakarijan kuru 30 b'a fɛnɛ bolo jɔyɔrɔ 8nan bɛ ASCO bolo kuru 29 n'a nana zone rouge la sa fɛn min ye jɔyɔrɔ 5nan ni championnat banna sisan tɔn fɔlɔ min bɛ jigin o ye USC Kita ye kuru 15 o bɛ ale bolo ale fɛnɛ kɔfɛ jɔyɔrɔ 16nan sa o bɛ Yelen Olympique bolo kuru 9 o kɔfɛ tile 22nan jaabiw an b'a fɔ olu dafalen bɛ an bolo ni wagati na tile 22nan o programme dafalen bɛ an bolo kɔrɔ Joliba AC ale ni AS Real bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ US Buguni ale ni AFE bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min ye USC Kita ale bɛ AS Korofina bisimila an bɛ na fɛn min ye Joliba ni AS Real de Bamako an b'a fɔ nin dolantan a fanga ka bon kosɛbɛ dolantan a bɛna kɛ dolantan cɛsirilen an bɛ se k'a fɔ a bɛ se ka falen yɛrɛ don fɛn min ye championnat la o ye mun ye AS Real n'ale tora ka sebaya sɔrɔ a bɛ kuru 7 don ani Joliba cɛ ni Joliba tora ka sebaya sɔrɔ kuru 1 dɔrɔn a b'o de don ani AS Real cɛ o de hukumu kɔnɔna na nin ye jɔyɔrɔ fɔlɔ ale ni jɔyɔrɔ 2nan olu ka kɛlɛ ye nin ye fɛn min ye Stade Malien ale bɛ Binka FC bisimila Isfas ale bɛ AS Bakarijan bisimila LCba ale bɛ AS Police bisimila 11 créateurs ale bɛ Club Olympique de Bamako bisimila fɛn min Yelen Olympique ale bɛ AS Black Star bisimila. N'an bɔra o kɔnɔ ni wagati na an bɛ boli ka taga fɛn min ye basketball la n'an tagara an bɛ taga Euro Basket League la o tɛ dɔwɛrɛ o ye Europe ŋanaw équipe minnu kɛra champion ye Europe kɔnɔ basketball la o ye olu ka tɔgɔla fɛ i n'a fɔ ballontan Ligue des Champions fɛnɛ bɛ yen cogo min na o de hukumu kɔnɔna na an b'a fɔ ale dolantanw na jaabi dɔw bɛ an bolokɔrɔ yan n'i ye demi-finale jate minɛ Olympiakos ale ye sebaya sɔrɔ Monaco kan o banna 76 o kɔfɛ FC Barcelone ale cira Real Madrid fɛ fɛn min ye 78 ani 66 jɔyɔrɔ sabanan na sa fɛn min ye Monaco ye ale ye sebaya sɔrɔ FC Barcelone ka 78 66 o kɔfɛ fɛn min ye final ba yɛrɛ kɛnɛ kan fɛn min ye le Grand Real de Madrid ale ye sebaya sɔrɔ Olympiakos ka 79 78 n'an bɔra o kɔnɔ an bɛna fɛn min ye Coupe du Monde kɛnɛ kan n'o ye simidenw ka Coupe du Monde minnu si bɛ san 20 na ka jigin FIFA n'ale bɛ diɲɛ kurukara tɔgɔla dolantan kunna ale kelen don k'o da simidenw ni ɲɔgɔn cɛ ɲinan ta fɛn min ye Bamaliba ale ma se k'a ye a kɛnɛ kan nka farafinna jɔyɔrɔ kun falen don ni jamanaw dɔw ye i n'a fɔ Gambie fo ka se Nigeria fo ka se an b'a fɔ Senegali ninnu ma nka nin ko ninnu kɛnɛ kan 8e de finale la sa États-Unis ale ye sebaya sɔrɔ Nouvelle-Zélande ka 4-0
Uzbekistan cira Israël fɛ 1 ni 0. Colombie 5 ani 1 kɛ Slovaquie la. Brésil ale ye Tunisie lajɔ ka jiflen fa ka d'o ma 4 ani 1. O kɔfɛ Argentine cira Nigeria fɛ 2 ani 0. Fɛn min ye Angleterre ale cira Italie fɛ 2 ani 1. Gambie Uruguay o banna 1 ani 0 ka taga Uruguay kanu na. Équateur Corée du Sud o banna 2 ani 3 ka taga Corée du Sud kanu na. Donc o kɔfɛ quart de finale an b'a fɔ ale programme bɔra. Israël ni Brésil bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Colombie ni Italie bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Corée ale ni farafina ka jɔyɔrɔ fa jamana n'o ye Nigeria ye olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. États-Unis ale ni Uruguay bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Nin tournoi yɛrɛ kɔnɔna na sa fɛn min ye cɛlu gosila ngana denmisɛnnin don ale bɛ dola ta Italie n'a tɔgɔ ye Cesar Casade a ye cɛlu 5 sɔrɔ ka don. O kɔfɛ Justin Guerreiro ale bɛ Équateur cɛlu 4 fo ka se Marcos Leonardo Brésil ale ye cɛlu 4 sɔrɔ ka don. O la meilleur passeur sa o ye Jogo Luna ale bɛ États-Unis an b'a fɔ ale ye pasi 3 ɲɔgɔnna kɛ fo ka se Roya Conchi ale bɛ Nouvelle-Zélande pasi 3 ani Sungu Wunni ale bɛ Corée du Sud la ale fɛnɛ ye pasi 3 sɔrɔ k'a kɛ. N'an bɔra yen sisan an bɛna an ka farafina gun kan an bɛna kuma fɛn min ye Coupe CAF la. Coupe CAF an b'a fɔ ale demi-finale tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min an b'a fɔ Marimo Yungo Africa y'ale ci 2 ani 1. O kɔfɛ Ousmane Dalije ale ye sebaya sɔrɔ Asegi ka 2 ni 0. Fɛn min an nana finale ale match aller la sa an b'a fɔ Young Africa cira Ousmane Dalije fɛ a fɛ yen nɔ 2 ani 1. Ni ye Young Africa yɛrɛ lajɛ an ka dolantana bɛ yen nɔ ni o ye an ka jɔkɔlɔsiba ye ni ale tɔgɔ ye Jigi Jara ale bɛ yen. O kɔmasegi kan ka kɛ nin dɔgɔkun nin kɔnɔna na an b'a fɔ fɛn min Ousmane Dalije ale ni Young Africa olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o finale la. N'an bɔra yen an bɛna fɛn min Ligue Africaine des Champions an bɛna ale fɛnɛ fɛnw na fɛn min ye an b'a fɔ o demi-finale retour la Al Ahly ale Espérance de Tunisie ci 1 ni kanangolo. Fɛn min ye Sundown Wydad olu banna 2 ani 2. An bɛ se k'a fɔ fɛn min ye finale ale dolantanw kan ka kɛ nin dɔgɔkun ninnu kɔnɔna na ni Ala ma basi kɛ o kɔmaseginw na sa ale la Al Ahly ale ni Wydad AC bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɔmasegin o bɛ kɛ ka bɛn fɛn min ye Karima ni o kan ka bɛn juin kalo tile 11 ma Wydad AC ale bɛ Al Ahly bisimila. N'an bɔra yen an bɛna fɛn min ye yɛlɛma-yɛlɛmaw ko la an b'a fɔ Europe championnat caman bɛna kuncɛ wagati nataw kɔnɔna na. Yɛlɛma-yɛlɛmaw kumaw ka ca an bɛ taga Real Madrid kɔnɔ n'an tagara Real Madrid kɔnɔ o ka dolantana bɛ yen ni a tɔgɔ ye Karim Benzema ŋunuŋunukan caman bɛ yen nɔ fɛn min ye Arab Saoudite olu ka ligue tɔn bɛ yen nɔ ni o tɔgɔ ye Al Ittihad nin wagati na ko a bɛ Benzema nɔfɛ wa o kɛlen don ka wari min yɛrɛ labila dolantana nin ye san 2 kɔnɔ o ka ca kosɛbɛ o kasabi bɛ taga fo euro wari miliyɔn 200 ani kɔ la. N'i ye a jate minɛ an b'a fɔ ŋunuŋunukanw cayalen don kunnafoni fɔlɔw y'a yira k'a fɔ ko dolantana nin k'a bɛna taga ka bɔ Real la. O kɔfɛ kunnafoni wɛrɛw bɔra tuguni k'a yira k'a fɔ ko dolantana bɛ to yen nka hali bi ɲininkali tɔ min bɛ yen sabula kunnafoni jɛlen foyi m'a yira nka Real kɛrɛfɛ kunnafoni dɔw y'a yira k'a fɔ dolantana nin a kan ka taga n'o ye Karim Benzema ye. Bon kumaw cayalen don Espagne kɔnɔ fɛn min ye Lionel Messi kɔfɛ Neymar ninnu kɔfɛ fo kana se an b'a fɔ Cristiano Ronaldo ninnu kɔfɛ Karim Benzema fɛnɛ bɛna taga ɲininkali tɔ min bɛ yen nɔ ni donna nataw kɔnɔ n'an ye kunnafoni jɛlen sɔrɔ o kan an bɛna nouvelles di aw ma. N'an bɔra o kɔnɔ an bɛ taga Paris Saint-Germain la an b'a fɔ Paris Saint-Germain ale ka dolanta labanw kan ka kɛ olu kɔnɔna na a ka dolantana 2 bɛ yen nɔ fo ka s'u ka dege karamɔgɔ ma kunnafoni y'a yira dege karamɔgɔ n'o ye Galtier k'a fɔ ko ale ka contrat banna pewu a ka contrat tɛna renouveler san wɛrɛ an tɛna ale ye Paris Saint-Germain ban kan wa entraîneur min bɛ yen bi ni o jate minɛlen don k'o de kan ka na ale nɔrɔ bila an b'a fɔ o bɛɛ la special one ale de tɔgɔ bɛ mɔgɔw da kosɛbɛ n'o ye Jose Mourinho ye nka yan'o cɛ fɛn min ye dolantana bɛ yen n'o ye Espagnol yɛrɛ ka capitaine kɔrɔ ye ni ale tɔgɔ ye Sergio Ramos donc Ramos ko ale fɛnɛ ka dolanta banna pewu Paris fɛ a bɛna ka dolantan labanw kɛ n'o kɛra a tɛna contrat renouveler a fɛnɛ jate minɛlen don k'a ɲɛsin fɛn min ye an b'a fɔ Arab Saoudite olu ka ligue la yen tɔn dɔw k'u b'a nɔfɛ nka diɲɛ bɛɛ sigilen don nin wagati in na ka dolantana min ka fɛn kɔnɔ o ye Lionel Andrés Messi alias Kusitini a ka kow kuma cayalen don ka bɔ Paris kɔnɔ fɛn min kɔni jɛlen don a tɛna contrat renouveler Paris
al n'a ka dege karamɔgɔ bɔra k'a fɔ ko Messi ko nin y'a ka dolantan laban ye Paris kɔnɔ a bɛ wele kan bila Parisiens ye u ka bɔ u kana dolantana nin fo sabula diɲɛ kɔnɔ dolantana dɔ bi mun fanga ka bon ni diɲɛ dolantana bɛɛ ye tɔn fɛnɛ bɔra k'a fɔ k'a ka ɲina saison dolantan laban de don donc u n'ale bɛ kuma la o bɛ yen fɛn min ye FC Barcelone olu fɛnɛ kɛlen don ka fɛrɛ bɛɛ tigɛ walasa u bɛ se ka Lionel Messi lasegin cogo min na ka na Barcelone o ko bɛ sen na u ni fɛn min ye u ka ligue football professionnel ɲɛmaa n'o ye Tebas u ye ɲɔgɔn ye o la kunu yɛrɛ ni o bɛnna juma tɛmɛnen ma u ye ɲɔgɔn ye dɔ kɛ an b'a fɔ o kɔnɔna na bɛnkan ni fɛn dɔw bɛ yen nɔ walasa Lionel Messi bɛ se ka segin ka na cogo min na nka tɔn wɛrɛ fɛnɛ bɛ nin wagati in na fɛn min ye n'o ye Al Ittihad ye ni ale bɛ Arab Saoudite tɔn kelen don ka eurowari miliyari kelen de labila ani miliyɔn 200 Lionel Messi ye n bɛ segin a kan eurowari miliyari kelen ani miliyɔn 200 san fila kɔnɔ saison fɔlɔ u bɛ miliyɔn 600 d'a ma saison filanan u bɛ miliyɔn 600 d'a ma nka nin bɛɛ n'a ta ɲininkaliw ni ŋunuŋunukanw y'a yira k'a fɔ ko Lionel Messi a kelen don ka fanga di seginni ma n'o ye FC Barcelone ka seginni ye nka gɛlɛya min bɛ FC Barcelone kan bi est-ce que o bɛna na se k'a permettre ka se ka Lionel Messi lasegin ɲininkali tɔ min bɛ yen an ka kunnafoni nataw la an bɛna don nin dogodogoɲɛw kɔnɔ k'o bɛɛ di aw ma ni Ala ma basi kɛ an b'a kuncɛ n'an yɛrɛ ka cɛden n'o ye Amari Traoré ɲina saison kɔnɔ n'ale yɛrɛ jɔyɔrɔ bonyara a ka tɔn kɔnɔ n'o ye RN ye Faransi u ka jalasiribaga yɛrɛ y'ale ye Amari ko a tɛna na a ka contrat renouveler tɔn caman b'a nɔfɛ FC Barcelone b'o la Roma b'o la Bayer Leverkusen b'o la Angleterre tɔnw b'o la fo ka se Turquie tɔnw ma nka ɲininkali tɔn min bɛ a bɛna taga tɔn jumɛn na an b'an sigi ka jateminɛw kɛ ni Ala ma basi kɛ n'an ye kunnafoni minnu sɔrɔ an bɛn'o kunnafoniw d'aw ma wa o de bɛ kɛ sababu ye ka an ka bi farikolo ɲɛnajɛ k'ale fɛnɛ kuncɛ an bɛ foli di an kanubagaw bɛɛ ma maa o maa k'e de ye Mifa Production kanu an bɛ tila k'a ɲini aw fɛ fɛn min ye an ka page chaîne YouTube ye a ka to ka aimer a ka to ka partager hali bi o bɛ dɔ fara an ka baaraw sangawuliw kan an bɛ an ka karamɔgɔ b'a fɔ n'o ye Tɔnkɔ Sako ye ka bɔ Sebenikɔrɔ Sojɛni Katibugu fo Farabana an ka foli bɛ Simo ye nin wagati in na an kanubagaba don aw k'an bɛn wagati wɛrɛ ni Ala ma basi kɛ